لهم هربا أبدال أبراهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل ادعوني أستجب لكم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل الدعاء سلاح المؤمن. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بألا تنوك بركدا مسامي نيافو أني أكاكما كان سنمون كنو كفو أي ويلي مبي أو جابي كسالي دنفولا سون هيرماكا نوي على كراباي كسي نينما باكا أنا سمو بلا جيلي alemi kanto ama akakuma kan sanumon kono ka fo slameka ko tere de duawi o hukmu kono bi wajulu keneka ni anye segu ka be avril kalo ale tlemuga ani shegima samba fla ani muga ani nani o min bena segu ale mauludu adwa kalama mauludu duwa kala amba ye ka chaya abeke wulafe nga kekeni tlebo min be sena chogoroba nyuma chogoroba sabalile chogoroba min be mauka degundo Bahauddin Kamaluddin Sharafuddin As-Sayyid Sharif Usman Madan Haidra aya kanu ka foko ka baran yelema ka bla sufilala wasa mauka se ka baran ke lafiya konna segu ana lamini ma chaman bora kana benini kene sanumenye ka sabuke Sharif Usman Madan Haidra ka do kene ani kene tote kelenye a kelen ko ka kene la sorotu manamina fulu ani wale nyumondo nkofe ala sonama baraw sorlaka nundu noye ka kuma di kuma kelawma min sorolola anga jeka nyemada ofe antna ni ko imbla dagna be ka sobuke anga nyaba bela jeli kene soro anga comité directeur minu ye maulidi yere labbe we maulidi labbe hukumi mi ngonona na inshallah olu bira kana o wala like anye ambaroma ke seku kulubali amba nyine afa aka gere kana o ye comité directeur ye maulidi ko labbe na tuwa mina o kana wala like anye o kan ambarma ke seku kulubali ko ka bismillah ami ala fo ka tan ka wala mando masami ye bi shuina yira awna an klena here la jogo mina ama ni ala fe ala ka shu here dama ka ni ala fe toro mi mana yekene ka ala ka toro wili ka wala amanga foli nyesi anga boba gouverneur ma anaka tun fe mo bela jele lamboray anga conseil régional directeur anaka baraka nyon anga foli buwi lamboray anga dine nyemaw anaga ladalatigu ame foli nyashuma otemelen ko fe anga muso jekulu minu be seku kono anga foli bu bela jele lamboray am sar jekulu fe bi je kono ka damine international la kana national la kana bla section na kana bla sous section na fo na laba anga comité wala anga foli bu bela jele otemelen ko fe ame shi na kenemina nusoja kenedo niko nusoja batoma akatasuma fie na nyinji ma fara adaji baga fara anu soja be shuina ni sababu jume wayan kuntigi Mohamed kisi ne mabama krafolo an kira laba o kabangini ni bare labe na to jume na région fla de farla nyonga kasega ni bare labe o sego région ani san région o fla farla nyonga ni muye section temps ani wolo fla o de ni bare labe ka tila ka baara in kalifa bina no ye commission d'organisation mi ka kuma no dalane no ye Moribo Traoré ami ka kuma no oye ka ɲini an ka dunanbaw fɛ o bisimila segu u bɔrɔ ka so u nanaw ka so min mun natɔ sɔrɔ o kana u ta sɔrɔ ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ y'an dɛmɛ ni baara in na k'a daminɛ hakili ɲumanya la farikolo la ani bola hɛrɛw la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ ni ce u baraji u ye nafolo in ta yɔrɔ min na ala k'a falen miliyariw la n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin an karamɔgɔ yɛrɛ ma n'o y'an ka sababu ɲuman ye amisaru ɲɛjɔba As-Sayyid Sharif Usman Madan Haidra cɛkɔrɔba in sijan ani labanko ɲuman ni lafiya ala k'a d'a ma a bɛ ka hami ni min ye diɲɛlatigɛ la ala k'o nɔgɔya ye a b'a fɛ ka diɲɛlatigɛ a b'a fɛ ka denbaya ka kɛ cogo min na ala k'a kɛ ten k'a ɲini ala fɛ n'i y'a sɔrɔ kama bɛ cɛkɔrɔba in ni ala cɛ ala k'a kɛ o kama in kama
an ka jamana in bɛ degun min na ala k'a wuli ka bɔ a la ala k'o kɛ su in na bonya kama sallallahu nabiyu o tɛmɛnen kɔfɛ ni commission dalanen mɔgɔ o mɔgɔ nana ni mawuludu in kɔnɔna na an b'a ɲini u fɛ a fɛn fɛn ye tɔɔrɔ sɔrɔ mawuludu in kɔnɔna na u k'a dɔn an ka dɛsɛ de y'a to tɔɔrɔ ser'u ma an bolo fila b'an kɔ u ye an bɛ yafa deli u fɛ u ye tɔɔrɔ fɛn fɛn sɔrɔ baara in kɔnɔna na u k'a kɛ ala yɛrɛ jati kama u ka yafa an ma a la an m'a dabɔ o kama a lakun ye jumɛn ye pour que bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na mais ɲinɛ degun min y'an sɔrɔ k'a kɛ tile ko sababu ye mɔgɔ caman ye degun sɔrɔ an bɛ mɔgɔ deli ka tila ka yafa ɲini mɔgɔ fɛ u ka yafa an ma an bolo fila b'an kɔ ka tila k'a ɲini an karamɔgɔ fana fɛ fiɲɛ min mana ye kuma in na a k'a dɔn kalannin ko don an bɛ yafa ɲini a fɛ jamakulu minnu y'an sɔrɔ yan minnu y'an tulomakɛ ka na mawuludu kɛ anw fɛ yan Segu o bɛnna mɔgɔ 40,000 kɛmɛ ani 29 o ye cɛw ye muso maa 41 kɛmɛ 2 ani 58 a mumɛ faralen ɲɔgɔn kan maa 81 kɛmɛ 3 ani 7 o mɔgɔ de y'an sɔrɔ yan nin kɛnɛ kan Segu recensement sera ka kunnafoni min d'a ma o de y'o ye n'an bɔra yen mɔgɔ minnu labɛnna ka na baara in kɛ ala kama fisabilillahi dɔrɔmɛ 1 t'a la olu minnu y'an sɔrɔ yan o bɛra maa 50,000 maa 50 ani mɔgɔ 1 olu de y'an kulomagɛ ka na baara kɛ anw fɛ yan fisabilillahi ala kama ala k'a n'u sara ala k'a n'u haminako dilan jamana minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan o ye jamana 8 ye ka fara Mali kan o y'a 9nan ye o jamanaw filɛ Senegal b'o la Mauritanie b'o la Burkina Faso Angola Gabon Espagne Italie Côte d'Ivoire a 9nan o ye Mali yɛrɛ ye an ye nin baara in labɛn an sera ka musaka telima min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi ma o bɛnna $79,991 ani dɔrɔmɛ 400 o de sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi waati ma an y'a dɔn halisa baara ma ban fɔlɔ a tɔ bɛ taa fɔ tile 3 ɲɔgɔn na k'a ɲini an karamɔgɔ fɛ mɔgɔ mɔgɔ ka dɔrɔmɛ 1 donna nin baara in na a k'an bɛ dugawu k'an bɛɛ lajɛlen ye dɔrɔmɛ 1 min donna na ala k'a falen miliyariw la ala k'o kɛ ala yɛrɛ bonya kama kɛra n'a sɔmɔ bonya kama sallallahu alaihi wa sallam a lamini bɛɛ lajɛlen ma n'o ye la famille tamani ye an bɛna kuma di olu ma u bɛna kuma an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ya rabbi dugawu minnu bɛna kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen salli ala rasulillah inshallah alhamdulillah n'ala ka sɔn an bɛna tɛmɛ ni baara ye a hali bilen an baden tamanikaw olu bɛna kuma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ya rabbi ala k'an hamu nɔgɔya karamɔgɔ dugawu ɲini caman de kɛla mɔgɔw jigi bɛ dugawu kan dɔw ta ye baarako ye dɔw ta ye furuko ye dɔw ta ye denko ye dɔw ta ye dɔw taara jamana kɔnɔ dɔw ta ye banako yɛrɛ ye a n'an ka déplacew caman de ye dugawu ɲini an b'a dɔn n'a kɛla fana a bɛ minɛ ala k'an ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ ala tanu an bɛ ala waleɲuman dɔn ala min ye salo tɛmɛ an ka ɲinan jira an na hɛrɛ la tabanikaw ka foli dɔ tabani sirifi bɛɛ lajɛlen foli walataw da an karamɔgɔ a n'an fa a n'an ɲɛjɔyɔrɔ tabani sirifi bɛɛ ka ko k'a fɔ a ye k'u bɛ dugawu k'a ye su ani tile n'a hakili jiginnu la waati o waati a k'a fɔ amina k'u bɛ dugawu la su fara tile kan parce que a y'a sigi ko bɛɛ ye a y'a jɔyɔrɔw fa a ye baya jɔyɔrɔw fa a ye balimaya jɔyɔrɔw fa a ye kɔrɔya jɔyɔrɔw fa ko a sara t'u bolo sara min b'u bolo dɔrɔn o y'a ala k'a ka denbaya k'a sago ye ala kana da jira ala kana jugu dɛsɛ ala kana jugu sa la nin ye tabani sirifi bɛɛ ka foli ye ko ala ka sija ni kɛnɛya kalifa ma jamana ye ala k'a kolo suma n'ala kira fɔlɔ ma ye sɔli ala muhamadu wa ali ala k'an bɛ sahaba ma ni tamani fɔra ne tamanika ye sabula an faso ye tɛnɛnkɔrɔ ye n ye ɲamakala den ye bi an bɛ faso la n'o ye Segu Sido Jara ani Balazan dɔ ye Balazan ba 4 kɛmɛ 4 tan da 4 ani Balazan ngɔkurunin 1 k'a daminɛ masa Pɛnbala ka na bila Bina Ale Jara la minnu ye Segu mara masakɛ 70 ani masakɛ 8 n'i ye Segu ta ala ko diinɛ na n'i y'a kuma fɔ ka ban dɔrɔn baara banna ni maa min kɛra dɔnnibaa ye Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan walima Mali n'a lamini jamana i bɛna Ankɔrɔ ta dugu min na ka taa détail k'i faso la o de ye Segu ye Sɛki Sɛrifu Sumani Madani Hayidara faso Segu ko don Basande ani Ba Madani den ni ala y'a bɔ dugu min na o dugu bɛ dugutɔw dan ni ala y'a bɔ du min kɔnɔ o du bɛ dutɔw dan ni ala y'a kɛ jamana min kɔnɔ den ye o jamana bɛ jamana tɔw dan
k'a fɔ diɲɛ ye k'a fɔ segukaw ye ni ala ye ŋana di maa min ma n'i ma k'a fɛ ni ala y'a di fadenkɛ ma u b'i ne ka kabila mana segukaw an ka kɛ basanden fɛ segukaw an ka kɛ makɔrɔba den fɛ segukaw an ka kɛ an yɛrɛ fɛ an ka kɛ yaya den ni kaka tɔgɔ saba den fɛ Sɛki Sɛrifu Sumani Madani Hayidara mama d'a ma dɛ ba Madani den mama d'a ma n'a sɔrɔ mɔgɔ kun kɛlen don k'a d'a ma ɲankuma mɔgɔw y'a minɛ ala de y'a d'a ma o tumana bi ye duwawu jaabi dɔ ye ni nin y'a fɔ ala ye ala b'a jaabi ala mago tɛ sanu na a ka jɔ bolo ala mago tɛ wari la ala mago bɛ fɛn jumɛn na o de ye ka ala ka danw sigi sirikɛ min ye ala ka danw sigi Sɛki Sɛrifu Sumani Madani Hayidara ala ka diinɛ tɔgɔ la minnu tile tɛmɛna ni anw n'u ma bɛ tile kelen na u ɲɛnafin tɛ anw na u nege tɛ anw na ani minnu bɛna waati kelen na olu fana ko tɛ hali an salen kɔfɛ minnu bɛna fɔ anw kɔ Sɛki Sɛrifu Sumani Madani Hayidara busuru wali kelen bɛ anw bɔ n'a sɔnna ala bɛ sɔn n'a bana ala bɛ ban ala barika la duwawu min bɛna kɛ duwawu bɛ jaabi jɔnni kosɔn Hayidara ye min kɛ ala kosɔn ka min fɔ ala kosɔn ka tila ka min to yen ala kosɔn o tumana basi t'an ye ala k'a nafa ni barika ye hakɛto b'o kan sɔli ala nabiw kira mɔden Hayidara alhamdulillah an bɛ ala tanu m'an kɛ an ka kumakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ni kɛra yen ka foli kɛ an ka organisation ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye depuis dongo minnu bɛ nin ko in labɛnni na o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛna kuma di karamɔgɔ yɛrɛ denmuso ma n'o ye an ka gouverneur furumuso ye n'o ye Umu Cobari ye an b'a fɔ k'a bisimila a kana a ka dakuruɲa fila lase Umu Cobari. n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n fa fo ani n karamɔgɔ n'o ye Seydi Sɛrifu Sumani Madani Hayidara ye kuma jan tɛ n fɛ n y'a fɔ cogo min na bi n bɛ dɔɔnin fɔ n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ ne fa ye an bɛɛ bɛ dugawu k'a ye ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a mɛn Mali kɔrɔ ala k'an ɲɛ mɛn karamɔgɔ in na karamɔgɔ dɔɔnin a bɛ min ye adamaden ye n'i b'a dɔn i tɛ tulonkɛ a la n'i ye karamɔgɔ in dɔn a bɛ min fɔ ka baara kɛ n'a ye n'i ye cɛ ye walima n'i ye muso ye i n'i cɛ bɛ bɛn i n'i sigiɲɔgɔnw bɛ bɛn i n'i ka baarayɔrɔmɔgɔw bɛ bɛn n'i ye den ye i tɛ kɛ dangaden ye jogo ɲuman bɛɛ lajɛlen o de bɛ sɔrɔ karamɔgɔko la ne kɔni y'a sɔrɔ a la kosɛbɛ naam barika ne y'a sɔrɔ a la n y'a fɔ cogo min na o de don ne cɛ bɛ yan walahi o ye n sere ye n bɛ tila ka n balimamusow u k'u hakili to a la k'u hakili to mawuludukɛyɔrɔw la k'u ka hamiw u k'a ɲini mawuludukɛyɔrɔw la a bɛ dilan ne ye ta caman de ɲini wa n y'a sɔrɔ fana ala y'a d'i ma dɛrɛ walahi karamɔgɔ yɛrɛ filɛ ale de ye n sere ye ni n bɛ taa ni ka segin kɛ ne ko karamɔgɔ dugawu kɛ n ye dɛ ne ye sergent ye ne bɛ fɛ ka jala de sɔrɔ polisiya la walasa n bɛ cogo min na n bɛ bɔ ten walahi inspecteur jala sɔrɔla don min n bɔra jala donyɔrɔ la dɔrɔn n ye si a ma ko karamɔgɔ dugawu kɛ dɛ jala sɔrɔla inspecteur jala sɔrɔla dɔwɛrɛ bɛ kɔ n ko dugawu kɛ commissaire jala ka na a sɔrɔla don min na n bɔra yen dɔrɔn n ye si a ma karamɔgɔ commissaire jala sɔrɔla dɛ Hayidara o kuma dugawu kɛ dɔwɛrɛ bɛ yen général fana n'o sɔrɔla o bɛna dɛrɛ ni ala sɔnna o bɛ sɔrɔ inchallah n bɛna kuma laban ni min ye o ye ka a fɔ n balimamusow ye u k'u hakili to mawuludukɛyɔrɔw la exemple kelen ne den dɔ a bɛ san 22 la bi a bɛ Marɔku kalan na n bɛ jigin a la don min na n taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw ko n ma ko madame e nana joona kojugu e nakuma ma se ko taa so e kɔni fo sini sɔgɔma ne nana dɔrɔn ne ye n ka mawuludu ji ta k'a min k'a mun kɔnɔbara la n ma 2 heures de temps k'o kɔfɛ
ne cɛ bɛ ale de sera a dara an kan an bolila ka taa an bɛ se dɔgɔtɔrɔmuso mɔgɔ 2 kun kelen a bɛ kɔrɔfɔli kɛ a ko karisa e bɛ nin lajɛ cogo di k'a fɔ ko nin bɛna sini a ko mama ne dun y'a lajɛ ni sini tun tɛ nin tɛ jigin a b'o fɔ a b'a bolo teli a bɛ gata ka den kunbɛn o den san a ye bagi sɔrɔ a ye burusu sɔrɔ a ko ma ne sugora ko i taara ni karamɔgɔ fili k'a ye dugawu kɛ nin ko ye wajibi karamɔgɔ n b'a ɲini musow fɛ k'u hakili to mawuludukɛyɔrɔw la ka hamiw na a bɛɛ dilanyɔrɔ ye yan de u k'u hakili to u kana kɛ karamɔgɔ yelen i ye ka girin ten ayi a ye baara kɛ n'a ka kumakan ye ne ye baara de kɛ ni karamɔgɔ ka kumakan ye Bamusa Konte o ye n seri n bɛ kasɛti sanfɛ karamɔgɔ ka kasɛti a n'a arajo n b'a san feere page ka taga lamɛn walasa n bɛ se ka baara kɛ n'a ye kasɛti kɔrɔ bɛɛ an b'o seri tigɛ a barika kalan daminɛ 1 2 tawatu jariyatu karangaw kuranɛ tafsiru a bɛɛ desibɛ a kana kɛ girin ye ten a ka lamɛn baara ka kɛ ni a ka fɔlenw ye an ka nafa bɛ o de la o de tun bɛ fɛ k'o fɔ bɛɛ ɲɛna k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ ne fa ye bɛɛ bɛ dugawu kɛ ani yɛrɛ an mɛn an kɔrɔ a ka dugawu kɛ musokɔrɔba yɛrɛ ala k'a n'a cɛ ka furu da fana mɛn ka bɛɛ lajɛlen fo ka nafa bɛɛ fo ka gubernɛri yɛrɛ fo kosɛbɛ a barika a sɔrɔ a ye ko yɛrɛ ka jinɛlajɛ jala nɔgɔya yani kuma lase an karamɔgɔ ma Seyidi Serifa Usmani Madani Haidara Bamakɔ dugutigi 3 olu de bɔra Bamakɔ ka yan lasɔrɔ olu bɛ anw fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan o tɛmɛnen kɔfɛ Ijuma Ɲamaba n'o ye anw yɛrɛ ka président ye Makiba ale yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛna kuma di an ka président ma n'o ye président Makiba ye wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin an bɛ ala fo an bɛ ala wele ɲuman dɔn ala min sɔnna k'an ye nin jama sɛnɛlen na bi su in na Segu wasolen don Segu nisɔndiyalen don Segu segina a yɛrɛ ma nin de ye Segu ye Segu de wele ko kɛ hafu tasawuful islami n'i ko taabolo kɔrɔ n'i ko sufisme sufiya o kuluwo o de ye Segu ye Afrique occidentale la n'i taatɔla ma min k'a ta Sénégal ka taa bila fo Sokoto n'i taatɔ ma min i natɔ bi min cɛba o cɛba tɛmɛnen o kɔnɔna na n'i b'o fɔ walijubaw ni maaɲumanbaw la a bɛɛ ni min ma sigi yan o mina yan ji dɔ la ka tɛmɛ o de fɔra an ye Segu cɛkɔrɔbaw fɛ o asaru wa teli ka asaru na tadulu ale na olu ye nɔ minnu don o nɔ la belebele pour que k'a jira k'a fɔ k'o ye tiɲɛ ye wa tarikhu yu'idu nafsahu histoire bɛ segin a yɛrɛ ma ala ye o fadlu a n'a bonya ala y'o di mɔgɔ min ma an ka nin waati in na Seyidi Serifa Usmani Madani Haidara an b'a fo an bɛ dugawu k'a ye an nana nin kɛnɛ kan a ka di n ye ka dakuruɲɛ kelen foli di Segu autorités bi yan Segu monsieur le gouverneur an b'i fo an bɛ wale ɲuman dɔn maire bi yan Segu autorité locale régionale an b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ wale ɲuman dɔn an natɔ an n'an ka dugutigi 3 nana u kun datɔ don ci wɛrɛ la mun y'a karaba kana bɛn nin ma k'u bɛn'u jɔ nin kɛnɛ sanfɛ an bɛ kuma di an ka communicateur dugutigiw ka coordinateur ma an tɔw dalen ye min ye cikɛ ye min ye ale k'u lase ka foli di an b'a fɔ bɛɛ ye aw bisimila Serifa Usmani Madani Haidara ala ka si ani kɛnɛ d'an ma ala k'a ɲɛma a la ala k'a n'a wasa ala ka n'a labila nin kɛnɛ ala ka barika don a la Segu de jɛra k'a ɲini Haidara fɛ a ye maludu fɔlɔ kɛ ko a ka kɛ san o san laada ye Segu jɛra k'o ɲini a fɛ stade Amari Ndao k'a to la fo bi san o san ansaru bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'ale ka yamuru n'a ka jɛ ye ka mɔnɛ bɔ Segu la économiquement socialement culturellement religieusement Segu ɲɔgɔnna tɛ Mali kɔnɔ bi an bɛ yɔrɔ min na fo ni min bɛ ka nin ɲɔgɔnna kɛ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala ka n'a wasa taburi inshallah. Wala assalamu alaikum. Hɛrɛ kuma man ca o bi ye hɛrɛ don dɔ ye hali ni seli don tɛ nka bi fana ye donba dɔ ye Segu yan Segu min ye diinɛ dugu ye
segu min ye kɔrɔlen dugu ye segu min ye adamadenya dugu ye n'o tɛ Sheikh Mohamed Macky Ba ale bɔlen kɔrɔ ko kuma la ma da la ni kuma tɔ bɛ yen nka ko bɛɛ sababu de b'a la Sheikh Seydi Ousmane Madani Aidara isalamu alaikum anw ka kɛnɛ in sɔrɔ a sababu ye ni cɛ in ye Sheikh Mohamed Macky Ba ne ye Boubacar Tabouré commune 4 dugutigiw ka coordinateur don nka o mana fewu fo ni e yɛrɛ ka dugutigi dɔ jɔra kɛnɛ in kan n'o ye Sɛbɛnnikɔrɔ dugutigi ye a bɛ kɛnɛ kan yan Jikɔrɔni dugutigi bɛ kɛnɛ kan yan o tuma commune 4 dugutigiw bɛ kɛnɛ kan yan a kuma n'a kɔrɔ bi ɲɔgɔn na Macky Ba ma foyi kɛ Bamakɔ kɔnɔ commune 4 kɔnɔ a ye min kɛ dugutigiw ɲɛnama a y'an sen don a bɛɛ la ɔ Serifu e ma groupement ka foyi kɛ kabini El Hadji Bamusa Ture tile n'i ma an da don a kuma la an hakili b'a la an ma ɲinɛ a kɔ o tuma ka na Segu yan bi Segu min ye diinɛ dugu ye Segu min ye an ka fɔ ka bɛn dugu ye ɔ ni mawuludi kɛnɛ sigira o kɛnɛ kan ko duwawu bɛna ta Serifukɛ b'o ko ɲɛfɛ n'an ma y'o kɛnɛ kan an y'an ka kɛnɛ jɛ dugutigi ni cɛ saba de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ a fɔlɔ ye diinɛma ye sabu i tɛ min dɔn diinɛ ko la n'o kisi nana cɛ min bɛ se k'i bilasira o de ye diinɛma ye o tuma nin kɛnɛ in kan an ka monsieur le gouverneur an b'a fo dan tɛ foli min na an bɛ don tuma min na o kɛɲɛna ne yɛrɛ ka seyida ye madame Tarawele Umu Cokari n b'a fo kɛnɛ in ka dan tɛ foli min na k'an ka monsieur le maire fo Segu maaba bɛɛ k'a bɛɛ fo Segu de ye barika dugu ye i bɛ se k'a fɔ n ma se Segu nka n ma Segu dɔn kɔni n ma Segu tɔgɔ kɔni mɛn o ye fili baara ye o tuma Serifu k'a ɲini Ala fɛ nin ɲɔgɔnna kɛnɛ Ala k'a sigi caya an ka jamana kɔnɔ Serifu k'a ɲini Ala fɛ nin kɛnɛ in jamana mago bɛ nin de la jamana in yɔrɔ min na bi a mago tɛ foyi la ni nin tɛ o tuma k'a ɲini Ala fɛ nin kɛnɛ in Ala k'a kɛ dalilu ye jamana in bɛ degun min kɔnɔ Ala k'a bɔ a kɔnɔ jamana in Ala k'a kisi jamana in Ala k'an yɛrɛ kisi Serifu aw minnu b'an ɲɛfɛ k'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o di an ni aw ma aw bɛ min ɲini dogo la bange la jamana in ye aw yɛrɛw ye denbayaw ye Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya a bɛɛ nɔgɔyaba ye Ala de ye Ala min kɛɲɛko tɛ yen Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Serifukɛ ka segin tuguni k'an ka fulakɛ n'an ka seko ka foli f'i ye a jɔyɔrɔ ka bon an ka sigida la n delila k'o f'i ye kɛnɛbani sanfɛ a jɔyɔrɔ ka bon kojugu tasuma dalafaga la a jɔyɔrɔ ka bon kojugu denmisɛnninw donni na da la a jɔyɔrɔ ka bon kojugu denmisɛnninw ka baarako la lakanako la adamadenw kalali ɲɔgɔn na n'an jɔra ɲɔgɔn kɛ n'an ma k'o seere ye walahi an ma kɛ dugutigi ɲuman ye o tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an kafolen to Sheikh Mohamed Macky Ba e n'a cɛ min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a dɔnbaga ye Ala de ye Ala k'a kɛ dalilu ye Ala ka an tugu aw nɔfɛ ka don arijinɛ kɔnɔ Ala k'o kɛ Ala yɛrɛ ka Ala kama Ala k'o k'a ka ciba ɲuman ye kanu kosɔn sallallahu rasuli sɔrɔ yan ani an ka page internet minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka nin baara in cari duniya ma bɛɛ k'a ye duniya ma k'a lamɛn o de bɛn na kunnafoni diyɔrɔ 38 ma olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan inshallah ka nin kunnafoni in cari duniya ma k'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ n'o ye Ali Abubakari Hayidara ye ale ye Segu radio so 6 ta k'olu kolozo ɲɔgɔn na pour que olu ka se ka nin kunnafoni di direct la Segu bɛɛ lajɛlen ka se k'a lamɛn o tɛmɛnen kɔfɛ Tawudeni région dugu bɛ wele ko Sembe Elba ale préfet ale bɔla fɔ Tawudeni région kɔnɔ ka na an fɛ Segu ya karamɔgɔ ko a b'a fɛ ka na fara an kan ka se ka Segu mawulidi kɛ ale ka dugu de ye Sembe Elba a bɛ Tawudeni région de kɔnɔ préfet do de o tɛmɛnen kɔfɛ an balimakɛ dɔ bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan n'o ye Dirisa Sangare ye a ye bonya dɔ labɛn ko ka bonya in di famille Serifila ma ko k'a lase an karamɔgɔ ma n'o ye karamɔgɔ Iba Hayidara ye kamalen ye tɔgɔ ye ko Dirisa Sangare tableau de a y'a labɛn ko k'a di la famille Serifila ma ko k'a di an karamɔgɔ ma n'o ye Bakuru Ulum DGP Seyidi Iba Hayidara. Anyana, syukran. Anyana, alhamdulillah. Mana sih? Tentang kiro ini ayah dikatakan. Dok.
alhamdulillah ami barkada ala famay jige alay semeyoro alay kanga sigero suma jani ala kira kansali o ala kira me sheru fan manara idra moke ka aw bedo kira mando yala kishini hinani barka ala ka no yana bela jeli femi mi segu yabi herela femi mi segu yabi bonyala femi mi segu yabi dugo jabila ko sheru fan manara idra na mebo afasola kana bo kanu dugula kana bo baden dugula o hera min bo kono ne mana bi ke ka fo ka dogokun ke ka fo ka kalo ke ka fo ka san ke ka fo ka shi ke ka fo atlanje tana tatlanje ndise adala se shiruson marana idra se go ka fiye ki ka ko kadi uye adoye munye siruke eyini ngana yoro yiku yesegu kai o kera se uka wasani kuna wule aflana eyini ngara yoro siruke eko ki kala na segu o kera se ka jigifani wasani kuna wule siruke ere ko fana kibi segu fe o de kama iti sambla segu ko note continent kuturu do sigile do ki kono olumi solo ola ansar dinil islamiyya ko kafiye sirfike ambi ansar tanu ka ansar barkada sirfike ambi min viye ko sabado ansar ko nyeda kele flate e kanuna nyeda kele pe on ve flate kele sirfike dusukun kele e kanuna ansaru ni kanyongo te ko dusukun flate andi mina flala sirfike ni kle ko atife ni kabakolo ko atife on bi sama on ban sama ka bo akoro ka jiako moma ti efe hal nakira fiye on da sama moma ti efe nakira dugukole on di tama save sirbiga moma ti efe wallahi nakira nyina maya sayaka da on ye baloy sirsiru sol marana idra asabana joro keleno joro flate on na ekanuna siruke on globe beka kuma na nandloe nga on globe eka kuma na nandu sukunde on beta menandu sukunde silame udajuru samaba ngamima mu'minu nyema ngabima ala kira tienta ba ne kamema silame jonjo korota ba ne kamema ala ka parfum ni fiera minga osuma kadi alaka yelemba wallahi ni joro minga obi norola ni ma jo minga obetibila siruke bashashatu nufusi de iyere yele bi sega mo ni soja hali sigarato bi ni soja ni yeli ikera kulu korota lenye ni jogoy ka kendo loye ni kewole ka ke kalo noro maye sirifike ni ka ko labengo nyuma e jeni ya labe jamana e ngono ya labengo nyuma na ka ebo sirifike ala bi ke jon fe jogo ba saba mingama menga kuma kunjeni oye o dafara edela afolo ka wuli ki joni ala ka hake oye sirifike o mina majenge ebolo aflana ki yere majigi ala ka dabe oye imi yere kusaya mashima ini kan bunya bay ni karama bay sirbuke imi yere kusaya mashima asabana ka hina alaka joni alaka dabeuna fandeunye duka fasoro ni eka nyobora ni malobore bayirika uniliye alakama banabato ye furake soro sirbuke ye dogotoro so muganjo mugawarebe sanchela sirbiga ye teleso de ele jamana de wonye jiema ye ani arajo so ka jiema kanu ka jiema kuna foni jamana kanunina jamana labatolila ani dina wasalila de ka teleso la dongo do wajuli be erinani on be korobara ka soro wajuli be ati teme minute mugan koka wabi bok mami oba soro dimsen uzunana ga kamne teleko damne dongo do erinani wajuli be siruga mikuma kunda surunya ya ala ki mangoro siruga ala kanifa fiyo ni ala sono mo kadanyi hagato boka sola rasul karim
salon an bɔra yan y'a ɲini ala fɛ an ka ɲɔgɔn bɛn yan ɲina ka ni mawludu lati mɛn alhamdulillah rabbil alamin na an biyan bi o de kama n b'a ɲini ala fɛ ala ka san wɛrɛ ta yira na hɛrɛ la amin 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 mɔgɔ o mɔgɔ mun nana yan n participera ni activité la ala ka sago d'a ma amin amin ala ka duwawu bɛɛ minɛ amin amin haminanko bɛɛ nɔgɔya ya rabbi amin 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 n bɛ duwawu kɛ n burankɛ inshallah ka si jan d'a ma halasa ala ka mɛn kɔnɔ amin amin n tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ koyi wallahi n bɛ barika de da ye don o don siga t'a la don o don hɔn o de bɛ an ni ale cɛ allahu akbar a ye mun ɲɛ ne ye diɲɛ kɔnɔ n t'a dɔn mun allahu a akbar bɛ kɛnɛ o kɛnɛ mun ka ne bɛ taa sigei wallahi ɲina a bɛ taa amérique waati min ni tun ka kɛnɛ hali ni tun bɛ n ka billet ta n bɛ accompagner allahu parce akbar qu'il le mérite activité wɛrɛ tɛ n bolo diɲɛ kɔnɔ bi a bɛ yɔrɔ min ka sɔrɔ yen allahu akbar n taara tamani n bɔra tamani nana ye hali n'a taara sikaso sini n bɛ taa sigei ala y'o k'a ye n bɛ barika da ye siga t'a la aw kan dɛmɛ duwawu ye dɛ a ye duwawu k'a ye wallahi a jɔyɔrɔ ka bon ne ma kojugu allahu akbar n'o tɛ alimami gijo ka so o y'an ka du ye ne ka du filanan de don allahu akbar kabini 1974 ne nana lycée la yan alimami gijo ka so o de kɛra n so ye allahu akbar a ye n sɔrɔ n y'a fɔ a ye n kan ka déménager ka n'a sigi segu yan mais ale de sababu la ne tɔɔra wallahi ale don ala allahu akbar idra ko duwawu k'a ye inshallah ko duwawu k'a ye duwawu bɛ kɛ ala ka san wɛrɛ ta yira na hɛrɛ la ala ka sago d'a ma ala ka mɛn kɔrɔ ala sa amin a muso n'a denw kɔni tɛ sa an sardine fana ko tɛ wallahi u bɛ bonya mun d'a kan ala ka si jan d'u ma ala ka barika don denw na barika don na ka ban u ɲɛ mɛn diɲɛ ɲɛ b'u la o wallahi n'u ye yɔrɔ yɔrɔ u bɛ n sama ni kɔli dɛ sigei mɔkɛ tulonkɛ ni diya allahu akbar ala ka si jan d'u ma ala k'u sago d'u ma u denw k'a k'u ye ya rabi ala ka barika don ala sa amin amin min bɔ kuma la segu kaw aw fana aw ni ce ala ka san wɛrɛ ta yira na hɛrɛ la amin amin segu y'an bɛɛ jɛ ni san mugan naani de kɛ segu allahu akbar ne bi terrain mun kan yan ni ye 100 ans de kɛ ne de bi nin terrain commandé allahu akbar ni ye secrétaire général de la ligue de football de Ségou secrétaire général de l'AS Biton de Ségou Ségou ni tɛ dɔn se ka ye dinaw de mɔziyɛ tɔ allahu akbar o ye tiɲɛ donc ala ka si jan d'an ma ala ka san wɛrɛ ta yira amin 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 merci beaucoup burankɛ ala k'i sani an ko an ka kuma segin monsieur le gouverneur ma ale kana kɛnɛ datugu an ye an ka kuma segin an kɔrɔ an karamɔgɔ ma monsieur le gouverneur hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la dɔwɛrɛ t'an da foli kɔ foli ka ɲɛsin Sherif Usman Madani Haidara ma a n'a ka denbaya ani Ansar jamakulu bɛɛ lajɛlen plan international plan national a bɛɛ lajɛlen section sous section a bɛɛ lajɛlen u ka baara kɛ ko ɲuman na ka duwawu kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn se y'u se yan nɔ min m'u natɔ sɔrɔ o kan'u tatɔ sɔrɔ nin ye duwawu minɛ kɛnɛ ye bi su in na mɔgɔw ka ŋaniya siri duwawu caman mina kɛ an bɛ duwawu kɛ ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi ka duwawu ninnu bɛɛ minɛ an bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma ka duwawu ninnu minɛ région ma ka duwawu ninnu minɛ an ka jamana ma k'an ka jamana sumaya ka duwawu caman kɛ sirifukɛ yɛrɛ ye ala ka barika don a kɔ la ala ka barika don a ɲɛ la ala k'a jidi si ni kɛnɛ ani labanko ɲuman ala k'o d'a ma ala ka an ɲɛw mɛn a la ya rabbi si caman ala k'o di sirifukɛ ma a ka mɛn k'an waju a ka mɛn k'an bilasira an bɛ duwawu caman kɛ ya rabbi n'an bɔra kɛnɛ kan ka taa an bolo don fɛn fɛn na ala ka barika don o la ka duwawu kɛ taabagaw ye ala k'u dayɔrɔ suma k'u dayɔrɔ nɛɛma u y'an kɔn kiti min na ala k'a nɔgɔya an bɛɛ bɛ taa jɛ min na ala k'o nɔgɔya ala ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ciba bonya n'a barika kama bidon barika kama salli ala rasul ala ka san wɛrɛ ta yira an bɛɛ lajɛlen na kɛnɛ ala k'a wuli hɛrɛ la ciba bonya n'a barika kama bisu barika kama salli ala rasul n bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waati cogoya ye ni ala sɔnna ma karamɔgɔ a ye laseli min kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na fo ka taa se kɛnɛ in kuncɛli baara minnu kɛra an na o bɛɛ lajɛlen yira aw la yan'o cɛ an bɛ ala de deli nin kɛnɛ sanuma in duwawu minnu kɛra a kɔnɔ ala k'a minɛ an ɲɛ k'a minɛ an ka jamana ye ka labanko ɲuman d'an ma k'an sutura ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ale min y'a sababu ɲuman ye si ni kɛnɛya deli ala fɛ ala k'o di a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala k'an yɛrɛkun ta ye a kɔnɔ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ sigida wɛrɛ ala k'o yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala
وبركاته. كأنهم هربا أبدال أبراهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي